Koma kele, damba kele, seba kele, fama kele, sira kele, jo kele, son kele. Ne balimakɛ ne balimamuso n ko ne maliyɛn ɲɔgɔn ne faso landi ne faso kanuna n ko ne hɔrɔn den ɲɔgɔn bamanankan mɛnna hali n'an bɛ ka min fɔ ni nin tɛ bamanankan ye bi u ko nin sogololen don ni naani ye marakakan ni arabukan ni kakɔlɔkan ani bamanankan mɛ e bɛ se k'a faamu ɲɛ ma mɛ ka bɛn o ma kuwa nin kuma in mɛnnen kɔfɛ ne ko nin kuma in mɛnnen kɔfɛ e bɛ se ka sɔrɔ i dusukun na tugun k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye nin fɔ u ka kan na k'a sɔrɔ u ma arabu ye u ma tubabu ye u tɛ foyi dɔn na mɔgɔ jɛman kora k'olu tun t'u danbaga dɔn wa ayiwa komi an karamɔgɔw ko ten u ko tiganikuru kumaba tɛ ban an b'a to ma ka d'a kan n ko ka d'a kan an bɛ fɛn min nɔfɛ o sigilen bɛ min kan o tɔgɔ ye ko maaya o ka kɔrɔ ni caman ye dɛ an balimakɛ n ko kamakaw sigilen bɛ fɛn min kan a tɔgɔ ye ko maaya o ka kɔrɔ ni caman ye dɛ a fɔ i m'i yɛrɛ ɲɛfɔ cogo o cogo n balimakɛ n balimamuso n k'i m'i yɛrɛ ɲɛfɔ cogo o cogo dandugu bɛ dan na n ko dandugu bɛ dan na dansagodenw nalen don u tɛ dansago fɛn min kan o ye danbaga ta de ye ka d'a kan an bɛ k'an kanu ka taa an bɛnba minnu ma u y'o de kɛ n k'u y'o de kɛ u ye dan de sago dɔnni kɔnɔ ka dan sago maaya kɔnɔ ka dan sago kodɔn kɔnɔ ka dan sago hɔrɔnya kɔnɔ ka dan sago danbe kɔnɔ n ko ka dan sago diɲɛ kan o de kama bi anw bɛ k'an waso n'o ye o tuma n'an ma ɲa k'an sɔnna k'an y'olu bɔnnaw de ye k'an sɔnna k'an sen dalen b'olu sen da nɔ de la k'an sɔnna k'an bɛ ɲini kɛ olu de fɛ olu ka ɲini kɛ damari fɛ ka don an fɛ ko ɲuman bɛɛ lajɛlen na k'an bolo se an ɲini fɛn ɲuman bɛɛ ma ka juguman bɛɛ lajɛlen k'an kɔlɔ la n'an bɛ ɲini kɛ o bɛnbaw de fɛ mina n ko n'an bɛ ka ɲini kɛ o bɛnbaw de fɛ ani foyi tɛ bɛɛ fɔ an ka taa ani foyi de tɛ se ka bɛɛ fɔ an ka taa o kuma an b'a fɔ kulekoto wuyangili kulekoto wɛrɛwɛrɛli da kulu jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ko ani ɲankuma k'a fɔ ka bɛn a sigiyɔrɔ ma a n'a ka waatiw k'an ka kinaw fo nka an b'an ka nangiw fo an b'an ka simonw fo an b'an ka ɲɛɲininaw fo an ka rechercheurs nka an b'an ka ɲɛyɛlaw fo an ka scientifiques an b'an ka ɲɔfɔko ɲuman maakɔrɔba minnu b'an sen dalen bɛ a senkɔrɔ yan dɛ minnu t'a ɲini ko k'a di walimɔgɔ ma ko fo k'a ɲini k'a di u yɛrɛ de ma n ko minnu t'a ɲini ko k'a ɲɛsin walimɔgɔ ma ko fo k'a ɲɛsin k'a si u yɛrɛ de ma ko minnu t'a ɲini ko k'a kɛ namara ye ka foyi dilan ko k'a fɔ ko sini ko de bɛ taa kamɛtiya maloya ko sini ko bolo mana jɔra an ka sɔn sa an ka sin kɔnɔna ta an k'o to yen nɔ kamɛtidenw an ka wuli ka jɔ an bɛ kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka kulu kantigiw fo an b'an ka kinaw fo an b'an ka nagiw fo an bɛ ne karamɔgɔ fo mon idole cɛkura setigi jakite fulakɛ ko ne ko an ka taa ka baarakɛɲɔgɔnw fo ka ne bɛnkɛ den fo setigi tiɲɛtigi keyita maninkakɛ
manden kono bɛɛ ma de dɔ kɛ bɛɛ ma de dɔ tiɲɛ kan'i tulo don maa si taara n'an bolibaatɔ donna anw ka du kɔnɔ don min na kogo ta i k'i cun nka n'an bolibaatɔ sera makan sunjatala palɛ kɔnɔ n'i ye kogo ta n'i ye maaw bolitɔ ye ka na a fɔ ko nin y'an kɔrɔkɛ dɔ ye o bɛ ne bɔ an ka taa dɛ a ye jɔ de an ka taa ka kɛnɛ karamɔgɔw bɛɛ fo k'an kɔrɔw fo professeur Moribo Gindo Tandota Manju ka ne yɛrɛ karamɔgɔ fo depuis Goyin Kɔgɔjida la Bala he sinungare mai kɔnɔ de an ka taa bamankɛ n ko an ka taa ani foyi de tɛ bɛn fɔ an ka taa kɔ an bɛ ne karamɔgɔ fo ne dɔgɔnin Sufi Bafa ayi he ne dɔgɔnin maa o maa bɛ k'a ye ko boli ɲɛ sira min o si tɛ an filɛ min kan nin de don wa n'i donna i bɔcogo t'i la dɛ an ka taa de don an bɛ ne karamɔgɔmuso fo ani ne dɔgɔmuso Danaya Keyita maninkadenw ka taafe 300 muso pap ko ne ko an ka taa ko an kunsinen bɛ yɔrɔ min ma ko yen yɛrɛ de don a ye tɔ ninnu to yen bani k'u bɛ tila k'an taatɔ de yen kale n'u bolila don o don ninnu bɛ tɛmɛ an na de ka tila k'a fɔ k'aw yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ ko ɲa k'a fɔ ko de t'o ye k'a tun kan k'a fɔ tan de an b'a fɔ n ko n dɔgɔnin n ko n ko an tun bɛ karamɔgɔ minnu sen kɔrɔ n ko hakilimaw don n ko n k'a tun kan ka fɔ tan de para an bɛ ne dɔgɔnin fo sherifudenw na kolokoto n ko sherifudenw na kolokoto ayi sɔnɔmiw bɛ 100 bila n ko sɔnɔmiw bɛ 100 bila u na 100 bila i kelen kama Moribo Hayidara n ye n kali ye an ka taa sa n ko a ye jɔ de an ka taa foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ n'an ta in tɛ n ye n kala ye foyi tɛ se maa de kana nɛgɛ ko n kalannen don maa kana nɛgɛ ko n ye diɲɛ yaala maa kana nɛgɛ ko a b'a ɲɛsin politiki ma n bɛ se k'a kɔndi fɔ palais kɔnɔ i komi Daniel bɔra kerecɛnya na tileganbilen fɛ k'i jɔ silamɛya diinɛ kɔfɛ a b'i jɔ don min na a y'i jɔ Mali karamɔgɔ in bɛɛ kɔfɛ a y'a ye olu ta ka suma min ta ka teli o ye wahabiyaya de ye n ka cɛ i b'i sigi fili i b'i papa i b'i habahaba i b'i ɲɛ kɔrɔnge i b'i dimi i b'i dusu bɔ i b'a kɛ komi Ala yɛrɛ y'a kɛ cogo min na papa ko n'i y'a kɛ ten dɔrɔn n ka cɛ maaw b'a to i ta la jagoya la n ko an ye Mamadu Digo ye Bamakɔ k'a sɔrɔ a tɛ bamanankan mɛn ne dɔgɔninw n ye n kala ye ne karamɔgɔ ne ta tɛ ko n y'a kalan dɛ ne ɲɛ ye min ye n bɛ ka kuma o de kan hakili ye min sɔrɔ ka d'a kan o kama ni ne ye n sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan n ko n b'a fɔra an ɲɛna n ko den bɛɛ bɛ fa dɔ nɔ na faw bɛ faw nɔ na an kana jɔ dɛ u kana to k'an jɔ Israël cogo si la a ye tɛmɛ de Israël tɛ fɛn in daminɛ ye o an ka taa fo Simɛr fo Simɛr dugu min b'u bolo ko Mozopotami dɛ n'a filɛ Iraki an m'a ye joli tɛ se ka jɔ Iraki wa maa fɔlɔ minnu y'a fɔ u da la ko danbaga y'an ci dɛ an bɔra dugu wɛrɛ la ka na dɛ an y'a don ta an y'a bɔ ta u ka histoire bɛɛ lajɛlen ye san 5000 de ye kɛmɛ tɛ ɲɛ walan ka kɔrɔ ni o ye n ko a ka jɔ an ka taa sa olu ye bulɔku kɛ fo ka taa Américains bulɔku fo Américains ka satellite fɔlɔ min yɛlɛla diɲɛ kɔnɔ u ye Simérien ka kan de don a la ko Anka ko n'u ni mɛlɛkɛw kɛra ɲɔgɔn ye fɛn extraterrestres k'i b'a sɔrɔ k'olu bɛ Simérien ka kan de mɛn bi na Américains tigɛ ko jugu an ka cɛ u bɛ fɛ k'u bɔ dugukolo yɛrɛ sanfɛ a tɔ ni min tora sa quoi a ma tiɲɛ ye wa a bɛn nkalon n ko a bɛn nkalon tiɲɛ de tɔgɔ ye tiɲɛ an bɛna o de ta ka baara kɛ n'a ye Maliyɛn a y'an kɔnɔ an bɛna a kana taa yɔrɔ la dɛ ayi ninnu tɛ ko in na koba ye fɔlɔ Maliyɛn an bɛna tiɲɛ de fɔ a ɲɛna a bɛna fɛn setigi tiɲɛtigi Keyita setigi tiɲɛtigi n b'i ka video in de nɔfɛ ko donsokɛ ma k'a ko min b'u da la k'u yɛrɛ t'a dɔn ko an b'a fɔ a ɲɛna dakurunya kelen ko diinɛ silamɛya de b'u da la ko an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye lakumu diini waliya diini ko Ala bɛ yen nɔ ko kɔrɔkɛ de nana ka se an ma bi o tɔgɔ ye ko suratul tawba Ala k'o de y'a yɛrɛ Mamadu yɛrɛ y'a kɛ cogo min na
aka seibaw y'a kɛ cogo min na wa ko k'a ka diinɛ ala ko k'a kɛ cogo min na maliyɛn denw a k'a dɔn o de ye nin ye min fɔra an ye kunun o tɛ dɛ a yɛrɛ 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 de ye nin ye wala i sɔnna nin don i ma sɔn nin don i y'a to nin na nin don n'i k'i tɛ se k'a to nin na wa i k'a dɔn ko nin de don wa ni se min b'i ye k'a bɔ nin na i bɛ wuli k'i jɔ k'o de kɛ n'i y'i sigi k'i bi ka siran ala dɔ ɲɛ ala min ko k'a kɛ tan fɔlen de fili ɲɛna nin ala in de ko k'a kɛ tan maliyɛn hali bi a ma fɛn tiɲɛ ye dɛ n ko hali bi a ma tiɲɛ ye ayiwa a y'a sigi dɔrɔn n ko a y'a sigi an y'an ka kerediw ta ka boli boli diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka diinɛ in mɔgɔ minnu yɛrɛ y'a kɛ ka tɛmɛ ka joli min bɔn aw tɛ se k'o jaga bɔ mali population bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'u y'a di ala ma an ka cɛ européens ye joli min bɔn nin diinɛ in nɔfɛ maliyɛn den bɛɛ farali an bɛɛ taalen ka taa amadu kufa k'an bɛɛ kan tigɛ fo a ka f'u ɲɛna de ko maliyɛn k'a dɔn ko européen min a bɛ k'u saboter bi ko kafiriw de nansaraw olu ye joli min bɔn ni ala ye ɲɛ kala ye n'a ko a ka bɔn mali tɔ tɛ to ye fo de ka fɔ kufa ye wa ko a taara Mozopotami site kɔnɔ yɔrɔ min na hawa ni hadama min b'a bolo n'a bɛ boli o nɔfɛ a bɛ girin na alijinɛ min nɔfɛ n'a yɛrɛ dalen t'a la dɛ ko a dilanna dugukolo in sanfɛ ale y'a nkalon dɔ cogo min na ka wuli k'i ta ɲini n'a ye ko an fana y'a nkalon dɔ de ta an bɛ ka yira diɲɛ na faso ka bɔ a kɔnɔ dɛ anw tɛ ta ɲini na dɛ ko hawa ni hadama dilanna alijinɛ min kɔnɔ ko a kogo tɔ filɛ bagida de a ma bin ka ban ne karamɔgɔ ni ne dɔgɔnin setigi tiɲɛtigi n y'a dɔn i ka laseli n hakili tun bɛ laseli lamɛn n y'a lamɛn komi i bɛ ka anw ka bololama de ladi awɔ anw ka jɔnnamaw parce que anw bɛ jɔ olu la n k'u bɔra kungo kɔnɔ ka na de n k'u tɛ ɲɛnama b'a dɔn dugu kɔnɔ yan nɔ komi a fa ti yan ban foyi ti yan nɔ foyi tɛ na yan mɛ mɔmuso ka gɔnforo la yan awɔ komi sabu ɲuman nana naba san bɛɛ dɔ y'a fɔ cogo min na ko an ka siti kura min kelen yɛrɛ nin kɔni ko an b'a mɔmuso ka gɔnforo la ale ni bala y'a fɔ cogo min na ka ne ka karamɔgɔ fo marakadenw ka faama naramɛrɛ fɔlɔ tɔgɔ ma ko ne ko k'a sila ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fo nin karamɔgɔ kalankɛ ninnu juru la da sera min ma da ma se min ma i k'a dɔn ko hakili selen dɔ i ma a dɔn de ko hakili bɛ fɛn dɔ ye ko ɲɛ t'o ye hakili bɛ mankan dɔ mɛn tulo t'o mɛn n ko hakili bɛ kasa dɔ sɔrɔ ne balimakɛ n balimamuso n ko n ye n kali ye ninnu t'o mɛn an bɛ minnu nɔ la hakilitigiw de don o kama an y'a fɔ a ye hakili tɛ sa ni tɛ sa hakilitigi a bɛ hakili dilan ka kalan dilan k'a don nɛnini kɔnɔ denmisɛnninw b'a ɲɛ ye k'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw birilen bɛ dɔ ka sanfɛ denmisɛnninw bɛ ka yɛlɛ o la k'o t'a ɲɛ ye k'u ka bɔ de an ka kuma min ka hakili don n'ale ye fɛn min dogo foyi tɛ se k'a ye n'ale yɛrɛ tɛ a t'a ye sa i m'a ye a tigi y'a yira a la k'a fɔ ko ale ka bon ni a ye o kama anw bɛnbagaw ye danbaga min fɔ n'i y'i sigi k'a lamɛn i b'a dɔn pep k'o de ye danbaga ye mathématique c'est à dire n'a sɔrɔ setigi cɛkura setigi jakitela jateden de don bi quoi kɛnɛ kan yan nɔ awɔ kɛnɛkisɛ jɛ kan yan olu ko k'u ka ala ko k'a y'a yɛrɛ ko kul huwa allahu ahadu allahu samadu lam yalidi walam yuladi walam yakul lahu ko kufuwan ahadu awɔ ko a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la ko ni kufa ye hakili sigi ko an bɛ dunungala ta so kɔnɔ ka fara k'a yira a la k'a fɔ k'o ye denmisɛnnin dɔɔni de ye quoi ko dunungala filɛ an bolo so kɔnɔ a tɛ fanda a tɛ den wolo n'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ kɔma bila a bɛ taa fɛn ɲɛnamani wɛrɛ de minɛ ka na dɔɔni labaara o la ni hakili ye o bɛ yɛlɛma ka k'ale dunungala ye a b'a yɛrɛ kɔ labila ten de a ye min minɛ o bɔra fɛn na ale yɛrɛ ye fɛn min la ale bɔra fɛn na k'o tɛ danbaga ye o tɛ ko an y'an kala ye k'o tɛ danbaga ye k'a ka bɔ an k'a fɔ a ɲɛna hɔrɔn kɛnɛ kan de i k'a dɔn ko nin fɛn fila min ye danbaga yɛrɛ yɔrɔ dɔ ye n'an bɛ ka baara n'o ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o ye ni hakili ye a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛw bɛ yen nɔ dɛ mɛ n balimakɛ min bɛ ta ka yir'i la dɔɔni kɔnɔ kalandenw bolo o de filɛ nin ye ni hakili i b'a dɔn k'a fɔ ko tigi bɛ hakili la tigi bɛ nin na ni bɛ minɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a sɔrɔ hakili fɔlɔ de taara
ni tɛ se ka minɛ hakilitigi ɲɛna o ni ka gɛlɛn hakilitigi ma kojugu. N'i y'a sɔrɔ ko se tun bɛ hakili ye ka ni kana u bɛɛ ka to foroko in na yan nɔ u ka teriya n'u ka jɛ la ko hakili tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ o kama hakili fɔlɔ de bɛ taa ni bɛ sɔrɔ ka taa ni tɛ taa hakili ɲɛna o kuma ni to yen ka taa o to yen ka taa o bɔra yɔrɔ min na o bɛ taa yen k'u ka sabali. Maliyɛnw anw yɛrɛ ka magan k'a fɔ an yɛrɛ ka magan bɛ kɛnɛ kan tarawele denw ka faama kɔni magan i kɔrɔkɛ mankan don n'i karamɔgɔ i karamɔgɔw ka kalanden mankan don e yɛrɛ ka kalanden mankan don kɛnɛ kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan don magan ɲɛw tɛ hakiliw de don ayi olu bɛ teriya kɛ ka si ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ nka cɛ ka te min i y'a faamu ka tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn musow fɛ ka balimaya kɛ ɲɔgɔn denw fɛ ɲɛ kale k'a sɔrɔ ɲɛw yɛrɛ ma deli ka da ɲɔgɔn kan o de tɔgɔ ye ko hakili ka sebagaya an k'o de ɲini ne dɔgɔnin an k'o de ɲini an k'o ta an k'o labaara foyi t'an bɔ a kɔnɔ n'a tɛ mɛ a tɛ se ka kɛ n'i ma kɛ cɛ ye dɛ n ko ne jɔni n ko baden ko k'a tɛ se ka kɛ ko f'i ka kɛ cɛ ye de a ye jɔn ka kɛ cɛ ye dɛ an baw y'u se kɛ koyi n ko an baw y'u se kɛ nin diinɛ nana ka ku an ba minnu na bamanankan mɛnlaw janfa min y'olu sɔrɔ olu y'a ɲɛdɔn olu y'u se kɛ maliyɛn de tɛmɛna a sirifu la ka taa yɛrɛ bi a famuru sanfɛ a fɔ i sirilen tun t'i fɔ ni jogo ɲiniba ka taa n'i taar'i yɛrɛ so a muru la nka cɛ o t'a bɛɛ bannen ye maga ko k'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko denmisɛnninw ko kuma in ka lamɛn ni hakili ye ko an ba minnu tɛmɛna k'u ye kuma in kɔri de k'a yira hakilimaw la bɛɛ k'a dɔn ko ko dɔ bɛ dibira min bɛ ka f'i ye kɛnɛ kan o tɛ dɛ ko dɔ de bɛ dibira aw m'a mɛn ko mɛlɛkɛninw denmisɛnninw a bɛ fɔ denmisɛnninw de ma ko mɛlɛkɛninw ko a kɔrɔla yɔrɔ jan ko an tɛ se o ma bi ayi min b'an faso dala bi anw bɛ fɛ ka na an ye min dɔn an bɛ min kalama an faso kora an hɔrɔn ɲɔgɔn ɲɛna an danbe ɲɔgɔn ɲɛna ka bɔ k'o fɔ hakilimaw k'a dɔn k'a fɔ ko min tɛmɛna kunun dɛ n'i m'o dɔn n'i ye fɛn o fɛn ta bi i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ kɔ an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ an bɔra an yɛrɛ kala la sara an tununa ni sira caman de ye ka na an tunu an yɛrɛ ka kan de fɔlɔ kɔnɔ kuwa an bɛ k'an yɛrɛ faga kanw dilan dɔrɔn k'olu kɛ yɛlɛ ye k'an yɛrɛ ka dugu ci kanw dilan k'olu kɛ yɛlɛ ye k'an ka dugu sɔrɔ kan dilan fasilema k'olu don kodɔnbaliw da olu bɛ publicité la n'o ye anw kunna an ka dugu bɛ ka ci faso bɛ ka minɛ bɛɛ ɲɛna dɔɔni dɔɔni faso bɛ ka minɛ bɛɛ ɲɛna dɔɔni dɔɔni bɛnbaw bɛ k'u daji tu a kunkolo la don o don ni daji cɛya kojugu ji de don hali n'a bɛ toni de a bila hakili la don dɔ k'a n'a kunkolo ban ɲɛ kali ye n'a y'i ɲɔ minɛ don o don n'i bolibaatɔ sera bɛnbaw ma n'an m'a fɔ k'u k'i kun ci yan'a n'i ka ɲɔgɔn ye kɛlɛ kɔnɔ i k'a fɔ a ma ko mago kisɛ kelen tɛ k'i la tugun parce que an y'a f'i ye waati min na i k'a mɛn i tun kan k'a mɛn waati min na i y'i ban an bɛɛ bɔlen kɔ a kɔnɔ ka taa laban an denw n'an bɔnnaw mana laban ɲaamɛ maralaw bolo n ko saga maralaw bolo ko aw bɔnnaw ka baara kana bɛn dɔrɔn mɔbili ta i ka taa dimisogo di muso ma kungo kɔnɔ taa n den ta ekɔli la i ka n'a bila n'an ka cɛkɔrɔba sen digidigi an b'i sara an fa mana bɔ baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ de kan k'a digidigi o de ka d'a ye a degelen b'o de la a ye mɔgɔ a jeune naani mobiliser ka na a kana a bɛ to k'an fa digidigi an bɛ dɔɔnin d'a ma kalan se t'a ye bilen n'a ko bandiya n'u ye jamana ta u b'u denw former k'u kɛ mɛlɛkɛw ye olu de bɛ kɛ polisiw ye nka cɛ n'a denw ko k'u tɛ bandiya dabila u b'u bɛɛ kun ci kɛnɛma kelen kelen n'i y'a ye an yɛrɛ dama ti ka a kɛ hali bi ko tubabuw ka luwa dɛ ngo n'i y'a ye an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn bonya dɔɔnin ko tubabuw ka luwa dɛ tubabuw ka luwa tɛ dɛ o y'anw ka bɛnkan de ye karamɔgɔ ye min fɔra ɲɛna aw ka bɔ sisan a ka lamɛn hali bi an b'an bɛnbaw nafa ye fɔlɔ mali manden mɔriw
mande moru ngwaye minke wagadugu okote aye minke comme on appelle wangarandugu ne kanto ma ngo kumbisale dugu tani fila sigibaga ngo ne kante aw ma ne kante an mɔkɛ min donna lɛra la manden kɔnɔ buremale ne kante o ka so kɔnɔna ma ngo ne kan bɛ manden mɔriw de ka kabila ma manden mɔriw a ta ka bɔna kama ka bɔ sa ta ka bɔna kama ka bɔ ayiwa a kɔni a tɛ se ka ɲɛ de fɔ cogo si la n'i ma yɛlɛ dɔ joli kan ɔ n ye woro tan da fura la karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɔngiri manden siya bɛɛ ye an bɛɛ k'a dɔn ko an bɛɛ mɔkɛw ye ɲuman kɛ manden wa an bɛɛ mɔkɛw bɛ sɔrɔ n'u ye tiɲɛni dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la o bɛɛ ka bɔ sa k'i ka tiɲɛni n'i ka ɲuman ko de repare ne kan tɛ babɛnba ni cɛba sikaso yen ko tɛ n ko ne kan tɛ ko min dosi ni nɔngɔnkaw cɛ ma ne t'o kɔnɔ bi yen tɛ dɛ yen tɛ ne kan tɛ kulubaliw ni jaraw ka du ma segu n ko yen tɛ k'u ka yen bila o y'a sɔrɔ segu ye yɛlɛma ko caman kɛ k'an ka taa dɛmɛ n ko ne kan tɛ jeliw bi ka usumani sogoto min publicité kɛ ni boko haram fila nɔ na an kan t'o ma an kan tɛ alifa bori barika du ma bi n ko an tɛna kuma ni samori ka marifa kɔfɛla ye bi ka badenw minɛ ka t'u feere angilɛw ma Sierra Leone k'o falen marifa daja la mugukɛ tulora bɛ anw bolo ka sɔrɔ ka na k'i ka ala bɛ k'e dɛmɛ kɛlɛ dɔ la e tɛ ala min dɔn o b'e dɛmɛ cogo di torolakaw a tɛ bɔ a mɔkɛ ka k'a fɔ a tɛ bɔ a ka mɔkɛ ka tiɲɛni nɔ lakala joona ba manju nko a tɛ bɔ a ka mɔkɛ ka tiɲɛni nɔ lakala aw yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko n yɛrɛ bɛ min dɔn kuranɛ na ko a mɔkɛ tun tɛ dɔn a nana kɛlɛ baga mɔ an y'a deli k'a deli cogo bɛɛ n ko an k'a kɛ badenya ye an ka jɛ ka jɛman ninnu kɛlɛ k'a fɔ tulo lɔ ni k'a fɔ sɛbɛrɔ a ko habada ale b'a ka fadenya kɛlɛ la a ka dugu la a mago bɛ wari la fo a k'an ka dugu ci ka taa an bɛɛ feere ka taa ka fadenya kɛlɛ kɛ ni tuloja ye ka sɔrɔ ka n'i sigi a yɛrɛ badenw da la fo Bamako ko woyi wayi ko woyoyan ko an b'a ɲɛdɔn dɛ a tɛ sabali Bamakokaw a tɛ ka namara sigi a yɛrɛ da la ye ko suraka so 3 n'a wuli torolakaw tɛ paga suraka ye torolakaw n'an bɛɛ bɔra Wagadugu ɲɔgɔn fɛ a k'a ka manamana ko dabila a ye jɔ an ka tɛmɛ yen si tɛ bi maliyɛnw waati de sera a ka bɔ an ka tiɲɛ de fɔ min b'an dala silamɛya diinɛ de nɔ don hali n'i y'a sɔrɔ kungo wɛrɛ b'an dala tubabuw ka kungo b'an dala n'o y'u ka laïcité ko ye o ma t'o fɔ chinois ye o ma t'o fɔ Iran ye o ma t'o fɔ Amérique ye k'u ka maafa dabila o ma t'o fɔ Saudiya ye k'u ka fiman bolotigɛ dabila sonyani mana kɛ jɛmanw denw yafa bɛ k'olu ma fiman denw bolo bɛ tigɛ nko ma t'o fɔ Iran ye olu k'a dabila u ma t'o fɔ kore bilakoro sigilen ye n ka cɛ k'u kana n'o fɔ n ye anw ma bɔ bagan na an ma bɔ hawa la an ma bɔ hadama na anw fana ye maaw de ye an dalen ka kɔrɔ n'olu ye hali bi n'i y'a sɔrɔ se dɔ dir'u ma u k'an ka maaya de dɔn o kama anw bɛnbaw ko maaya sigi kan fɔlɔfɔlɔ de ye a dɔn de k'i bɛ maa wɛrɛ bɛn ka d'a kan kabi fiɲɛ tɛ don i ni musokɔrɔba cɛ fo ka tila ka n'a bɔ ɲɔgɔn na f'i bɛ ŋunuma k'i b'a dan f'i bɛna taama k'i kɔ don a la ka dugu ni dugu don i cɛ ka jamana ni jamana don a cɛ ka san kɛ a ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ko n'i ye hakilima ye dɔrɔn a dɔn de ko maaya kɔnɔ k'i bɛɛ de maa wɛrɛ bɛɛ siga foyi t'o la ko n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn kɛta saba in kɛ dɔrɔn ɲuman kɛ i ka ɲuman fɔ i ka juguman to yen wa anw yɛrɛ bolo an bɛ ka min fɔ ɲuman de don dɛ karamɔgɔw b'an nɔfɛ n ko karamɔgɔw b'an nɔfɛ minnu y'an bila la u bɛ ka tɛntɛn an nɔfɛ n'an ye fili min kɛ n'an sera du kɔnɔ u b'a fɔ an ɲɛna o dun m'a fɔ an ɲɛna ko an ye fili kɛ fɔlɔ dɛ o tuma manden mɔrɔ a tɛ bɔ
ngwati bo anga kele ele safe kona ngo sanfe la ku kanu kun korota karamɔgɔ de b'o yɔrɔ dɔn anw ka mɛn min ma o ye faamaden de ye min dalen b'anw n'olu kun nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya tigɛ ko ɲuman sirilen b'o de la ni bɛɛ lajɛlen ka sigi kɛ ko ɲuman bi siri o de la ni bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta sirilen bɛ o de la ni bɛɛ lajɛlen ka kodɔn sirilen bɛ o de la n'o bɔr'i la i tɔgɔ ye ko foroko lankolon jɔlen ko maliyɛndenw a kana sɔn sini a bɔnnaw ka wele diɲɛ kɔnɔ ko foroko lankolon jɔlenw a ye bɔ an ka tiɲɛ de fɔ min b'an dala diinɛ silamɛya de don karamɔgɔ ye n kala ye yan'an k'an da an b'a fɔ an dɔgɔninw n'an denw ye u b'a jigin de diyagoya la a b'a jigin seko pa pagatara a b'a jigin a kana fɛn tɛ o karamɔgɔ diinɛ sigilen don min kan ko diinɛ ɲɛ tɛ foyi la ɲɛnamaya kɔnɔ ni diinɛ kelen tɛ wa diinɛ jigira minnu kan olu yɛrɛ bolo diinɛ de bɛna kɛ sababu ye olu k'u sago sɔrɔ u ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ hali ni diinɛ in kɔni ma kɛ tiɲɛ ye olu bɛ diɲɛ yɔrɔ soronga n'a ye diinɛ ani bɛrɛbɛrɛlikɛlaw nin bɛɛ tɔgɔ ye ko fa kelen ba kelen dɔ de ta tacogo ka ɲi dɔ ta ye a bɛɛ ye kelen ka d'a kan n ko ka d'a kan n'i y'i jɔ diinɛ ɲɛ a ka sira tɛ siya la ni arabu yɛrɛ tɛ diinɛ ka sira tɛ siya foyi la n ko n'i y'i jɔ diinɛ ɲɛ diinɛ ka sira tɛ bonya la a ka sira t'i jɔyɔrɔ la a ka sira t'i ka dugu jɔ cogo la diinɛ bi siran de mɛ diinɛ tɛ maloya dɛ maliyɛn a k'o dɔn dɛ fɛn min tɔgɔ ye ko diinɛ lisilamu n ko diinɛ minnu tɔgɔ ye ko kerecɛnya diinɛ silamɛya diinɛ ninnu wa silamɛya yɛrɛ diinɛ particulièrement u bi siran de maloya kisɛ kelen t'ura ɲɛnamaya kɔnɔ f'a k'a dɔn dɛ n'i y'a dɔn ka tila dɔrɔn i tɔgɔ de kɛra ko maa malo bali i ti malo dɛ i bi sɔn ko bɛɛ ma diinɛ ala ye i b'a dɔn tuma min na ko diinɛ ala tɛ yen o b'a sɔrɔ i bolo bɔra ala de pewu mandenkaw a ye wuli de an ka tiɲɛ fɔ n ko a ka wuli de an ka tiɲɛ fɔ ka d'a kan mandenka natalen bɛ bi jamakulu de la ko jama min bɛ karisa kɔ nin bɛɛ bɛ se ka k'a kɔ nkalon kan wa karisa ye nin min bɛɛ kɛ ɲɛmɔgɔya la karisa ye nin min bɛɛ k'a ka mɔgɔbaya la karisa ye nin min bɛɛ k'a ka tɔgɔ la ka bɔ a fa la ka bɔ a mɔkɛ la ka bɔ a tulomasama na o bɛɛ bɛ se ka kɛ nkalon ye wa an b'a yir'i la n k'a cɛ nkalon de fanga ka bon waati dɔw la ni tiɲɛ yɛrɛ ye mɛ tiɲɛ de ma nin yuguyugu a da la waati o waati n ka cɛ n'i y'a tatɔ ye manabɛlɛnin kelen don a b'i kɔnɔkulu cɛra bɛɛ de bi yaa kɛ o y'a taale de dɛ a ye bɔ de an ka kuma bani kuma in de y'a solution ye ni silamɛya tɛ ni min nɔ don k'u ka bɔ don u k'a fɔ an ɲɛna kɔ u k'a k'u bɔ n'o kanu kama an balima donso minnu yɛrɛ bɛ yen dɛ ni silamɛw don ko n'u bɛ fɛ k'a fɔ ko silamɛ ala ka dɛmɛ dɔ bɛ s'u ma dɛ k'u ye bamananw ta bɛɛ minɛ o la k'u ka tigɛ a bɛra ka da u ka ala la kabi bamananden ko don min na ko tu bisimila ye ko bɛnbaw y'u bolo bɔ kɛlɛ la k'u ka bɔ de u k'a fɔ an ɲɛna ni silamɛ ala nɔ tɛ mun nɔ don o tɛ jitigi o tɛ fiɲɛtigi ye min filɛ a bolo segu kɔnɔ ko magale o ka kɔrɔ ni arabuw ka Alahu subhanahu wa taala ye n ka cɛ i b'a fɔ ko jɛgɛjalan bɛ se dugu dɔ la olu t'a dɔn baji yɛrɛ bɛ boli cogo min na n ye n kali ye dɔnni de don a ye bɔ de an ka kuma bani foyi t'a bannen kuma in tɛ o kama an karamɔgɔ ko ten n ko an ka kina ko ten an ka kodɔnna ko ten sufi sare a ko sipasema fɔlɔfɔlɔ ye kuma yɛrɛ de ye tiɲɛ de don dɛ sipasema in de a fɔlɔfɔlɔ ye kuma in yɛrɛ de ye c'est à dire hakili ye fɛn minnu dogo n'olu taara ka yira hakilimaw na minnu dalen don kunnandiya kama fasolandi olu b'a ye dɔrɔn u b'a ta u b'a fɔ ko non nin kuma nin sɔrɔcogo tɛ nin na a ye wuli de an ka nin ta an b'a fɔ ko wulibali b'an bolo dɛ karamɔgɔ ko ten an kana fɔ kɛnɛsi de kan ko wulibali b'an bolo an tɛ mɔgɔ nɛni an t'i buruja an ma kalan nɛni na wa an tɛ fɛ k'an den n'an dɔgɔnin si kalan nɛni na anw ma tɛ nɛnikɛlaw ye nɛni tun ye denmisɛnninw ka fɛn de ye anw fɛ mɛ o nɛnini yɛrɛ min dilann'o kɔnɔ o suyara n'aw ka ala n'a ka kiraw ka dɔnni ye a k'a kɛ to a fɔ cogo la anw fɛ denmisɛnninw an b'a fɔ ɲɔgɔn ma cogo di n b'i kɔkili ten n b'i kɔkili kɛ tan o yɔrɔ maakɔrɔba t'i jɔ k'i bɛ nin nɛnini kɛ anw fɛ dɛ denmisɛnnin nɛnini tɛ
o kokili ayata bamanangana be abe mun fɔ ko fɛn min b'i kɔ wele kana i kɔ e kɔ ye mun ye i bɔnna o tɛ wa min b'o wele kana dɛ o de ye kili nin ye aw ka ala ko k'a bi den bɔ solo de la wa dɔnni y'a ye bi k'a yira diɲɛ kɔnɔ anw bɛnbaw ye min to nɛnini kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye den tɛ bɔ solo la den bi produit kɔ kili filɛ de la ka yɛlɛ manden mɔrɔ an ma maloya hali bi o dɔw de sigilen b'an da la ko ayi ne kɔni y'a bɛɛ dɔn n b'a bɛɛ di n faw ma n b'a bɛɛ di mɔkɛw ma ka tila ka arabu ka ala ta k'a sigi a sanfɛ n'i y'a sigi a sanfɛ n'a m'i faw ni mɔkɛw k'a kari i k'a fɔ ma ko a ti ku a sanfɛ fɛn ta jigi de minɛ n ko manden jeliw an bɛ se a fana ma bi ta in ka gɛlɛ dɔɔnin dɛ an bɛ se manden jeliw ma sabu ɲuman nana naba san bɛɛ dɔn an bolo fila b'an kɔ ye awɔ an kɛ mɛ minnu ma e sen t'o e ma k'o la e t'o bɔkolo dɔ ye kuwa ayi namaratɔw ne y'a f'i ye n ko bɛɛ mɔkɛ ye tiɲɛni dɔ kɛ bɛɛ mɔkɛ ye ɲani dɔ kɛ i jabate k'a fɔ i jabate u ye manden jeliw dɛmɛ ka dilan ka sigi an bɛɛ lajɛlen da la an ka cɛ o waati la arajo tɛ yen nɔ televiziyɔn tɛ yen an ka ɲɛnajɛla ye maana min ye ja maana yɛrɛ bɛ k'an bolo minɛ ka don diinɛ de bolo diinɛ cikan yɔrɔ ka jan maliyɛn tɛ se k'a ye kɔngɔ bɛ maa min na maa min b'a dabalo ɲinina maa min bɛ se ka se san 40 ma k'a sɔrɔ kab'i dara i ma miliyɔn mara i ma du jɔ i yɛrɛ ye muso bɛ dumuni kɛ cogo don hami b'e la denw bɛ taa kalanyɔrɔ la cogo don hami b'e la san wɛrɛ ni nisɔngɔ nana n bɛ se k'a sara jama na cogo di ka sin ka wuli ka n kɔ don ka taa o hami bɛ e la e bi bɔ o kɔnɔ kuma jumɛn k'e k'i miiri ka diinɛ tiɲɛ bɛ e ka ɲɛnamaya sanfɛ kosɛbɛ a ye wuli de an ka kɛlɛ kɛ n'an ko kɛlɛ an tɛ ka maa kɛlɛ hakilina jugu in mandenkaw a ye wuli an bɛɛ ka ɲɛsin a ma de an ka yira la ko an ka kɛlɛfɛn de don n ko kamadenw a ye wuli an bɛɛ ka ɲɛsin a ma de an ka yira la ko an ka kɛlɛfɛn de don an b'a kɛlɛ an ni n'an bolo nafolo n'an farisogo n'an y'an da yɔrɔ min na an tɔ minnu bɛ to olu bɛ kɛlɛ kɛ faso kana taa dɛ n ko an kana to faso ka taa mandenkaw maliyɛnw a kana to faso ka taa n ko a kana to faso ka taa ninnu de y'a dabiri baba moro dala tileganbilen fɛ bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna a bɛ k'a yɛrɛ tanu ni sonjata min ye diinɛ de y'a ka fanga tiɲɛ n'o ma fɔra an ɲɛna n'a ko a t'o faamu n ko a tɛna baba moro la wa cɛ min tun bɛ se k'i jɔ u ka du d'a ma faransi ka miliyɔn d'a ma ka bɔnnaw kɛ fɛn ye a ko k'o tɛ dɛ ko ale faso ale jɛn'o bɛɛ lajɛlen kɔ ka na tu min tigɛlen gure min tigɛlen k'o furan k'o jɛ k'o bila anw ɲɛ ka an sigi o kɔnɔ ko an ka sigi bɛn ni mɔgɔya kan jɛmanko tara fimanko tara ale y'a sigi da min na o y'a dɔn o don de ko n'u m'a to ale ta la ko a b'u si la tunu o tuma n ko ale bɔla ye anw ye ale taalen kɔfɛ n ka cɛ u n'ale fila bɔ a ta la a bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna kɛnɛkisɛ jɛ kan ko a ka wuli an ka daminɛ hali bi a sigilen don ko mun wɛrɛ nɔ don mun nɔ don ni diinɛ tɛ n ko mun nɔ don mali kɔnɔ ni diinɛ tɛ kira minnu b'a bolo mali la an b'u bɛɛ nacogo dɔn diinɛ siyɛnni de diinɛ yɛrɛ sanfɛ fɔlɔ fo a k'o de dɔn bi kira minnu b'a bolo mali la n'o ye buye hayidara ye n'o ye sherifu usumani madani hayidara ye n'o ye yakuba dugure ye n'o ye sumela darame ye n ko n'o ye filaw ka kakala ye mamadu digo ye n'o ye kafiriw ka kafiri den ye amadu kufa bamanan mankan don n ye jamana yaala ka bama karamɔgɔ sɔrɔ min sera k'a fɔ nin fɔcogo la mɛ a bɛ k'u faso ci u ɲɛ b'a la ko silamɛ jugu de don si tɛ se ka farinya k'a fɔ a ma ko kafiri don ko bamanan ko kafiri don kafiri hakili de b'a la ko ne ko a kafiri n'aw tɛ se k'a fɔ a fɔlen filɛ ne ye n dɔgɔninw ni n denw ɲɛna aw kafiri dɔ ka bɔ k'a fɔ i komi ne y'a fɔ cogo min na n ko a b'a fɔ de ko silamɛ jugu don a tɛ se k'a fɔ ko kafiri don a tɛ se o diinɛ ye garan min don aw sen na n ko diinɛ ye garan min don aw sen na aw b'a sigi kɔlɔnda la de ka sa ji minɔgɔ bolo aw ma se k'a miiri ko a ɲɔgɔnna mɔgɔ de ye kɔlɔn sen a ka jigin cogo ɲini ka taa ani jurufilen tɛ yen dɛ jigin cogo ɲini yɛrɛ ka t'i min ka bɔ bani i ɲɔgɔnna de y'a sen jinɛ tɛ wɔfulɔ tɛ mɛlɛkɛ paga tɛ yen danfɛn yɛrɛ de tɛ danbaga bolo ko min tɔgɔ ye mɛlɛkɛ ko mɛlɛkɛ arabu ka kumaden yɛrɛ tɛ a tɛ arabu kan kɔnɔ mɛlɛkɛ min bɛ ka fɔ a ye dɛ zifuw ka kan de don arabuw fɛ waahu kelen min bɛ ka fɔ a ye o de don bamanankan na miiri kelen min bɛ ka fɔ i ye i miiri i komi ɲɛnamaya sigilen bɛ saba in de la i ye min ye i ye min mɛn i ye min miiri ka se ka lawaleya
n'o ye ɲuman ye i bɛ tugu o de kɔ. Arabuw ye min miiri ka lawaleya arabuw bolo o de ye ɲuman ye. A selen aw ma kuma min o nana fɔ aw ɲɛna nka cɛ ko Alahu dɔ de kumana mɛlɛkɛw fɛ ka n'o fɔ ɲɛna. N'u m'o fɔ ɲɛna o b'aw kɛ denmisɛnnin ye wa arabuw yɛrɛ k'a fɔ ko mɛlɛkɛ jiginna o kuma tɛ fɔ arabuw yɛrɛ fɛ yen bilen o ɲinɛna o kɔ pewu parce que u b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye. O b'a dɔn bi k'o tɛ tiɲɛ ye. Maliyɛn hali bi manden mɔriw ye n kala ye kuma in dɔrɔn de y'a solution ye. A ye bɔ de a kana kuma in kɛ fɛn fitinin ye dɛ. Kumaba fɔlaw don diinɛ kɛlɛlaw don a kana nin k'i ka solution a ye bɔba nin n'an bɔra ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ aw b'a dɔn de ka d'a kan a bɛ ka namara fɛn o fɛn dilan an ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na mais a ka dɔn kabi manden kɛra manden ye ka bɔ wagadugu fo bi a tɛ dɔ fɔ si de kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ko donsow delila ka mugu ta dugu dɔ kama ou bien donsow yɛrɛdama ye mugu ta ɲɔgɔn kama k'a fɔ ko donso tɔn dɔ bɛ yan n'o m'a dabila ka k'anw ta kɛcogo ye ou bien dugu dɔ ka laada dɔ bɛ yen n'an m'o yɛlɛma ka kɛ dugu dɔ ta kɛcogo ye. Aw bɛ kɛlɛni minnu yera dugu ma ka bɔ manden kurukanfuga gɔra la ka jigin ka na segu dɛ ka taa o y'a sɔrɔ diinɛ y'i ferekana olu ko tɛ a ye yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin mais n'a tɛ yɛlɛ sanfɛ an bɛ dan n'a ye dugu ma yan donsow ma deli ka mugu ta maa si kama. Min ye ka mugu ta anw faso kama dɛ a kana fɔ k'a bɛ zan ɲini a na a kana fɔ a bɛ pɔli ɲini a na diinɛ de don. Wa hali minnu yɛrɛ b'o kɛlɛ la bi diinɛ ɲɛ t'olu yɛrɛ la mais u t'a dɔn de. A kan'u kɛlɛ ka d'a kan kuma dɔ la a bila yaki la ko maa tɛ fɛn min dɔn i t'a dɔn de u t'a dɔn dɛ. Nin ye kala ye caman bɛ girin n'a da la ninnu bɛɛ bɛ girin na u jɔyɔrɔ n'u ka tɔgɔ ni a bɛ fɔ ko jama min bɛ nɔfɛ de nɔfɛ mais a bɛ diinɛ min yɛrɛ kɔnɔ nin ye kale caman ta bɛ o t'a dɔn ka d'a kan caman bɛ yen o sɔrɔla k'a sɔrɔ u ka du kɔnɔ de. Ale bɛ sɔn ko bɛɛ ma ale fa ka nkalon ale bɛ sɔn ko bɛɛ ma ale bɛnba ka nkalon k'o bɔ k'o da kɛnɛkisɛ jɛ ka diɲɛ ɲɛna dɔfɔ kɔnɔ ale bɛ fɛrɛ de jamana ka ci a t'a fɔ. A ye diinɛ ka fiɲɛ ye saba nin bɛɛ ye diinɛ ka baara de ye diinɛ man ɲi dɛ n ko diinɛ man ɲi maliyɛn a k'a dɔn ko diinɛ man ɲi silamɛya diinɛ man ɲi. n ko ni jama don manden bɛɛ lajɛlen siya joli tun b'a kɔnɔ kabila joli tun b'a kɔnɔ o kama an ko manden problème tɛ sɛbɛnni denko ye sɛbɛnni sunko tɛ dɛ. Sɛbɛnni sun bɔra an ka nafa min dilan na n'an m'o dilan na k'a kɛ arabu ala kɔkɔrɔma donna ye hali a tun ka sɛbɛnni ko to yen manden problème tɛ sɛbɛnni ko ye dɛ. Manden problème manden ka hɔrɔnden halala bɛɛ ɲɛ b'a la n'a bannen bɛ k'a fɔ ko a kana fɔ kɛlɛ bɔra fɔlɔ fɛ a dun b'a dɔn a tɛ ɲɛ kɛlɛ de kɔ n'a ma bɔ dɔ fɔlɔ fɛ a bɛ bɔ ala fɛ ka cun o ala yɛrɛ tɛ yen janko ka kɛ min bɛ sunko mari dɔn an b'a dɔn k'a sɔrɔ arabuw ma s'a ma a ye sabali. n ko ni jama don magan sunjata n'a ka nin fangaba nin min ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ n ko kabila duuru dɔrɔn de y'i sigi u ni ɲɔgɔn cɛ sufɛ ka to k'u bolo da u kɔ ka don du cɛfarinw kan ka to k'u bolo da u kɔ ka don dugu nganaw kan ka to k'u bolo da u kɔ ka don dugu fɛntigiw kan. Diinɛ nana ka sigi fɛn fila dɔrɔn de kama diɲɛ kɔnɔ ni diinɛ nana i ka dugu la a b'a ɲɛsin dugu faama dugu nafolotigi de ma kabi wagadugu fɔ bi a t'a lɔjɛ wa marakaw tun ye faamaw ye filaw ye bagantigiw ye diinɛ ma nin fila de tɛgɛ ta wa kɔrɔbɔrɔw y'u yɛrɛ fosi ka bɔ marakaw fɛ olu taar'u sigi n'a ye olu fana taara maa minnu sigilen sɔrɔ olu ma t'u sigi u da la n'o diinɛ kelen de ye k'u so ka girin wa n ko a kana ɲinɛ tiɲɛ de ka kunna n'a bɛ fɔ a bɛ fɔ o kabila duuru o y'a sigi kabila 120 da la k'an ka palais ci k'an ka du ci k'an ka économie min b'an bolo n'an jigi b'o kan k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ka sɔrɔ k'u sigi ka yɛlɛ an na an ma diinɛ tiɲɛ hali bi mandenkaw nka an ma diinɛ tiɲɛ hali bi n ko hali bi aw ma se ka nin ko kelen in tiɲɛ dɔn an bɛna kelen ta k'a yira la bi n ko n'i y'a sɔrɔ kodɔnna min bɛ kɛnɛ kan yan diinɛ kɔnɔ i n'i ka kuranɛ kalan i n'i ka hadisa dɔn n ko n'i y'a sɔrɔ i ni bugari ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye kale ni mamadu ka denkuni kɛ don n'i tun b'a alimamiw cɛra ne bɛ min f'i ɲɛna n'i ko k'i b'a wuli n'i kɔ ma kari n ye kale i b'i nugu fɔɔnɔ kɛnɛ in kan yan mali silamɛw a ye bɔ a k'a lamɛn yɔrɔ jan tɛ dɛ an tɛ taa n'a ye kunun na kunna sini tɛ an bɛna ta k'a yira a la bi kɛnɛkisɛ jɛ de kan dɔnni de don
Amadu Kufa Mamadu Diko yaka gali nunu tara Saudi a ɲɔgɔn fɛ u sira min kan o tɛ ne ka sira ye u y'u ka teriya kɛ u ka badenya la yaka gali servini Mali État de ye ka don arabu ka institution baw kɔnɔ ye arabu ka jɛkulu baw kɔnɔ wa anw fana ye arabu bɔnnaw de ye an bɛ sigilen yan fɛ arabu b'a fɔ an b'aw dɔn aw ye beriberiw de ye beriberiw ye silamɛya nalen ka don wolofinna yan anw ka tile bi bolo kan o y'a sɔrɔ an ni jɛma minnu bɛ sigi la n'an filɛ ma bi ko surakaw beriberiw ninnu ka kɔrɔ ni arabuw ye anw fɛ yan ninnu fana bɛɛ taara cɛ de ka n'u fili an kan an yɔrɔ sorongali kama dɔnnikɛlaw y'o yira an na bi an b'o dɔn mɛ ninnu ka kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ni arabuw ye arabuw nana ninnu de fɔlɔ lɔ soronga u b'u yɛrɛ jɛma ɲɔgɔn ninnu minɛ beriberi ninnu minɛ ka taa n'olu ye ka t'olu feere dɔ bɛ taa di kalifa ma mɔgɔ min sigilen bɛ silamɛya kunna dɔ bɛ taa d'o ma o y'o ka sɔrɔ ye u b'a tɔ feere u b'u ka marifa jugu san u b'u ka baara jugu kɛ la u bɛ ka walimusow ɲini beriberi minnu fana donna diinɛ na o kɔfɛ olu y'a ye minnu yɛrɛ ni diinɛ ala ser'u ma olu fana y'o kelen de ta sisan k'o kɛ ka anw wolofinw sɛgɛrɛ dugu ma kana kun misali jɔ donc yaka galiw de ye kuranɛ kalan u b'a a figiri kase bɛɛ yɔrɔ dɔn donc u b'a yira arabu la n'a ko k'a b'anw kɛ siya woloma ye k'anw ye beriberiw ye a fana ye min kɛ diinɛ na an b'a tiɲɛ dɔn dɛ diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi on est plus comme ça ya soit ka priorité d'an ma ou bien a nana ni diinɛ ye cogo min na an b'a tiɲɛ dɔn wayi fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛ arabukan min fɔ hali n'a ka ala sunɔgɔbaatɔ y'a fɔ anw b'a mɛn donc n'a ko k'a bɛ na ni siya woloma ye dɔrɔn an b'a tiɲɛ fɔ beriberidenw bɛ ka bɔ bi k'a tiɲɛ fɔ hali bi maliyɛndenw tulo bɔra a ɲɛ b'o la an ma se k'o si tiɲɛ dɔn o beriberiw de y'a cɛ ka na suru anw kan yan fila minnu keguyara o kɔnɔ dɛ fila minnu fana kɔnna ka dɔɔni ta olu de jiginna ka na n'a ye anw fɛ segu mara in kɔnɔ seginɛ hamawula fa bɔra diinɛ bɛ maaninfin hakili sonya cogo di diinɛ bɛ maa janfa cogo di diinɛ b'i yɛrɛ ka finman minɛ i la sini i mana na k'a yiri la k'i k'a fɔ jɛman don ko ala de y'a kɛ jɛman ye e dun ɲɛ bɛ finman de la ne ma sera ala ye diyagoya i b'a fɔ morikɛ bolo ko jɛman dɔ kɛ diinɛ ala ka fɛɛrɛw filɛ nin ye fulakɛ nan'a ka baninkɛ de la nka nan'a ka saganikɛ de la anw yɛrɛ de y'a kɛ maaba ye an ka maakɔrɔw bolila ka don a kan kɔnɔdasiriw k'an ye samiya duwawu k'an ye a donna yan a bɔra yan nɔ n'a ko nin bɛ e bolo i ka so i bɛ taa o cɛ ka na n'a ye a b'o ɲɛfɔ a kana ni fɛnjugu ninnu mara n'i taara filitɔ de da a b'a bila a ka bɔrɔ la ka taa ale wulila ka taa se marakaw cɛra maraka minnu ni diinɛ a kun donna minnu fɔlɔfɔlɔ bolo minnu fɔlɔfɔlɔ y'a juru minɛ wolofinna dugukolo ka marakaw a taar'i sigi olu yɛrɛ de cɛra hafizulu ni bayanu k'a lamaga o da la n'anw bɛnbaw ka dɔnni de ye ka marakaw ta fara ɲɔgɔn kan ka wuli k'i jɔ mali bɛɛ lajɛlen filɛ a mɔdenw kamankɔrɔ a sigilen ɲɛ t'a la bɛɛ ma keguya k'i yɛrɛ sama ka taa o ala kelen ka du ma yen nɔ bɛɛ ti ka bɔ yɔrɔ dɔ ɲini na i ni mamadu ka du cɛ sa wa a ɲinɛnen bɛ faso min kɔ dɛ mamadu ka dudenw mago bɛ faso de la o bɛ kana dɛ maliyɛn a k'a dɔn o bɛ kana de a sen taara a tɔgɔ ma fɔra n'u y'a ta don o don n ko n'u y'a ta don o don a b'a dɔn o don de ko ala tun ko jɛnɛya min man ɲi ko ja ko ala yɛrɛ denw de tɛ jɛnɛya ko ko anw denw n'an musow k'olu dagalen bɛ ala ye ka d'a kan n'u ye dugu o dugu ta bi filadenw ne b'a fɔ de n ko filadenw ka d'a kan ale amadu kufa jahili ka kala kafiri a bɛ ka mɔgɔ min kɔkɔrɔma don n'o ye amadu kɔrɔba ye n'a bɛ k'o de ka dɔfɔ lakale filadenw ɲɛna o amadu kɔrɔba o gɛnna ka dugu la jɛnɛya de nɔfɛ alimami de tun don a minɛna jɛnɛya la komi u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sutura o ma sɔn ka a minɛ o su kelen bɛɛ dɛ ko sini k'u bɛna kafari bɔ a la yanni ka dugu jɛ a ye sentigɛ kɛ ka na don anw n'an ka filaw cɛ k'an bila ɲɔgɔn na k'an kɔ don ɲɔgɔn na diinɛ nana dɔrɔn de k'a kɔ don ɲɔgɔn na ka siyaw kɔ don ɲɔgɔn na ka balimayaw kɔ don ɲɔgɔn na ka fɛn bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na k'a ɲinɛ a kɔ don a ka jamana yɛrɛ la k'a ɲɛsin diinɛ ma wa diinɛ b'a bɛɛ kun ci ka jamana in de ta a kana sigara fiyewu n'a bɛ bɔ an ka kɛlɛ kɛ a ye bɔ an ka kɛlɛ kɛ hakilina kɛlɛ kɔni
ijo ne baw ñini nga folo sisa groupe ni sanfe aw yere aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mogo yere de mimbe ka kumati ha